balima mali kunnafoni TV lajɛbagaw cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba an ka folibaw bɛɛ lajɛlen fɔ sigiyɔrɔ la aw sɔgɔlen bɛ aw ka teleso mandi la n'ale ye mali kunnafoni TV ye ayiwa aw ka jamukan sigitɔ jamukan min n'an b'a falen ma musoya o musoya hukumu kɔnɔna la an ye wele bila an ka maaba dɔ ma muso cɛsirilenba ma mais ne tɛ kuma ka janya n bɛ kuma di a yɛrɛ ma a b'a tɔgɔ fɔ ye a n'a jamu ka tɛmɛ ni kumatɔ ye madame bonjour. Bonjour. Bienvenue. Et bisimila. Merci a diyara n ye. Si. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si. Si. Ne ba i bɛ se k'i tɔgɔ i jamu wolodugu mɔdugu a kɛtɔ bɛ kumakan ani bi baara min kɛ. N b'a lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ ka a lajɛ nin wagati in na an ka foli bɛ bɛɛ fo ne ye Narena ka ye ne ye wolodugu ye Narena ye ne ka dugu ye Narena ye mais ne wolola Bamakɔ yan ka mɔ yan. I tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ ye Madame Kone Urukiya. Madame Kone Urukiya Bagayogo. Madame Kone Urukiya Bagayogo. Tumgurubugu Kandila. Ah d'accord. Madame Kone, i bɛ se k'a fɔ an ye i bɛ baara min kɛ? Bon ne bɛ baara caman kɛ. Ne ka baara fɔlɔ-fɔlɔ ye galadon de ye donc n ye teinture de kalan. Ah bon galadon? Awɔ. Ne ka baara fɔlɔ ye galadon ye. Donc mais n bɛ commerce kɛ atelier fana bɛ n bolo mais atelier nana galadon kɔnɔna la. Donc galadonnaw bɛɛ ye ne ba ye n bɛ profiter o fɛ ka foli di madame Sanogo Fatumata Samakɛ ma fo Moribabugu. D'accord. Madame Kone, i bɛ se ka fɔ an ɲɛna e yɛrɛ fɛ musoya ye mun ye? Pour toi musoya ye mun ye? Bon musoya n'i ko musoya ye mun ye musoya bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ ye. Muso kɔni n'i kɛra muso ye Ala ye fɛnba de k'i ye. Ni Ala y'i dan k'i kɛ muso ye Ala ye ko belebeleba de k'i ye parce que fɛn bɛɛ de bɛnnen don muso la mais cɛsiri ka ɲi muso la ni a bɛɛ ye. Muso n'i ye cɛsiri dɔrɔn i bɛ lafiya ni cɛsiri yer'i la muɲu ka y'i la sabali ka y'i la i ka musoya dafara. Muso yɛrɛ ye muɲu ani sabali de ye. E yɛrɛ exemple ɲuman b'an bolo bi. Donc o yɛrɛ ne bɛ se ka kɛ exemple ye sinon musoya yɛrɛ n'i ko musoya fɛn caman de bɛ musoya kɔnɔna la mais muso de b'a diya kojugu. N'i sera kɛcogo la muso b'i diya kojugu mais a bɛ bɔ i yɛrɛ ta sira la donc musoya ye jogo danbe kɛwale muɲu sabali mais ni muɲu ni sabali b'i la dɔrɔn i bɛ nin bɛɛ sɔrɔ ni muɲu ni sabali b'i la i bɛ furu sɔrɔ i bɛ baara sɔrɔ i bɛ avancer fɛn o fɛn n'i b'a kɛ f'i ka muɲu fɔlɔ ka sabali donc musoya yɛrɛ ni ɲininka ko musoya ye mun ye ne b'a fɔ ko musoya ye muɲu ni sabali parce que hali i yɛrɛ denw i bɛ den minnu wolo walasa i ka se k'u mara f'i ka sabali u kɔrɔ. Faamuya. Ok, Madame Kone, e ka ni baara nin kɔnɔna la a kɛra galado ye a kɛra commerce ye ni atelier de couture nin domaine nana cogo di? Baara daminɛna jumɛn yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ la ni fɛn saba la i donna nin kɔnɔ cogo di? Bon n bɛ se k'a fɔ n ko baara daminɛna commerce la parce que depuis ne fitinin feere de ka di n ye donc n tun bɛ feere de kɛ ne ma kalan. Ayi. Jɔnni bɛ sigilen tantɔ k'e ma kalan? Donc a bɛ ten tɔ ne ma kalan. Ne ma kalan fosi yɛrɛ de kɛ donc depuis fitinin feere de tun ka di n ye donc n y'a daminɛ feere la mais n nana galadon kalanni kɛ donc ne ye galadon école de kɛ madame tantu fɛ yen Maɲanbugu faso kanu na tantu Samakɛsi donc ne ye galadon kalan madame Kebe tantu de fɛ yen n ye galadon école de kɛ a diplôme bɛ n bolo donc galadon nana o cogoya de la n ye kalan kɛ n tilara comme n y'a a kalan kɛ o y'a sɔrɔ n ma furu donc Ala nana kɛ n furu la donc n nana n cɛsiri walasa n bɛ se ka n ka baara kɛ cogoya min na donc baara daminɛna galadonni la donc galadon in fɛnɛ kɔnɔna la comme n tun bɛ commerce kɛ ka kɔrɔ o de tun ye n diyaɲeko ye parce que feere tun ka di n ye donc n ba nana n don galadon école la donc n ye galadon fana kalan galadon nana donc ni galadon nana an bɛ commande sɔrɔ donc minnu bɛ kɔfɛ i b'a dɔn minnu bɛ Mali la yan caman bɛ n'u ka fini don gala la u bɛ tila k'a minɛ ka taa n'a ye atelier wɛrɛw la u bɛ taa kala mais minnu bɛ kɔfɛ n'olu ye commande k'i fɛ olu bɛ commande k'i fɛ i b'a don gala la donc u b'a fɔ i bɛ n ka fini di k'a kala u b'o mesure ci donc i b'a ci ma parce que minnu bɛ kɔfɛ olu tɛ fini kalabali minɛ i b'a don gala la i b'a kala donc n y'o commande sɔrɔ ka caya finalement mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ olu t'u ka fini yɛrɛ don gala la tuguni k'a minɛ u b'a fɔ ko n k'a kala k'a bila ka taa donc n tun bɛ taa di atelier wɛrɛw de la ni mɔgɔ atelier tigi caman tun bɛ baara kɛ n bɛ taa finiw di ka kala donc n yɛrɛ nana sigi k'a lajɛ n ko est-ce que ni n yɛrɛ ye atelier dayɛlɛ
donc ka to ka n ka client ka fini kala o tɛ fisaya donc atelier ko très bien atelier initiative nana o kɔnɔna de la donc n bɛ ala barika da alhamdulilayi arabil alamina n ye atelier initiative ta donc n bɛ ala barika da bi a réussir an bolo. D'accord. Madame Kone, la gestion du foyer, galadon, commerce, atelier, ni fɛn saba faralen ɲɔgɔn kan a tɛ taa cɛsiri kɔ. Difficulté jumɛn sɔrɔ ni fɛn ninnu kɔnɔna la? Bon ni fɛn ninnu kɔnɔna la baara o baara la gɛlɛya b'a la comme nɔgɔya b'a la. Ne bɛ n ka gala don, n bɛ n ka atelier gérer, n bɛ n ka commerce kɛ, n bɛ voyager, n bɛ taa minɛnw ta kɔfɛ ka na. Ah bon, n bɛ voyager fana? Awɔ n bɛ voyager, n bɛ taa jamana caman na, n yɛrɛ de bɛ na ni n ka minɛnw ye donc n bɛ taa n ka minɛnw ta kɔfɛ ka na mais o yɔrɔnin na n bɛ n profiter ka n cɛ de fo. Ne cɛ ka ɲi trop, n bɛ Mali tenitigi bɛɛ fo. Précisément garde nationale n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ, ne cɛ ye garde de. Donc n bɛ n cɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, ne cɛ de bɛ n dɛmɛ, a bɛ n dɛmɛ n ka fɛn caman na, ale de bɛ n dɛmɛ donc n bɛ a fo o yɔrɔ la kosɛbɛ, n bɛ Mali tenitigi bɛɛ lajɛlen fo donc ne bɛ nin bɛɛ kɛ a tɛ n bali ka n ka foyer fana gérer, n bɛ n denw ladon, n bɛ n ka foyer fana gérer, n bɛ nin bɛɛ lajɛlen fana kɛ, n bɛ voyager mais ne ka voyage man ca ka tɛmɛ 10 jours kan, ni ne voyagera ne ka voyage bɛɛ une semaine, ni ne taara hali yɔrɔ la n bɛ na ka bɛn ni n ka n tali une semaine ye donc a man ca ne ka tɛmɛ 10 jours kan jamana la donc kɔni n kɛlen don k'o fɛn k'o bɛn ni o ye quoi. I bɛ caméra lajɛ, i bɛ gros bisous kɛ papa la. Awɔ donc n bɛ garde fo, n bɛ garde bɛɛ lajɛlen fo donc a man ca n ka tɛmɛ 10 jours kan yɔrɔ la quoi donc ni n taara n bɛ n fɛn togoya bɛɛ la n ka se ka segin ka bɛn ni o 10 jours ye parce que denmisɛnninw bɛ n kɔ donc a ko ka ca. N kɔni bɛ n ka gala don, n bɛ atelier fana gérer donc a tɛ n bali n ka fɛn fosi la mais n cɛ bɛ n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de, n b'a fo. Awɔ. O ye exemple ɲuman ye. I ye avantage jumɛn sɔrɔ i ka nin baara ninnu kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔna la? Bon n bɛ ala fo ka ala barika da, n bɛ ala fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka ala barika da, ne ye fɛn caman sɔrɔ n ka nin baara ninnu kɔnɔna la n tɛ se ka n da se a bɛɛ ma, yɔrɔ kɔni ni mɔgɔ min ye ne sigilen ye k'a fɔ ko ne ma kalan i tɛ da la donc baara de b'a lase ma mais baara bɛɛ a daminɛ ka gɛlɛn, n'i ko n'i ye baara mun daminɛ ko n'i ye gɛlɛya sɔrɔ dɔrɔn k'i b'o bila donc i bɛ baara caman kɛ quoi, baara o baara i b'a daminɛ i bɛ gɛlɛya de fɔlɔ kɛ, diɲɛlatigɛ yɛrɛ la n'i nana diɲɛ kɔnɔ i bɛ gɛlɛya ye i bɛ sɔrɔ ka nɔgɔya ye mais ni mɔgɔ min ko n'i nana dɔrɔn k'i ka nɔgɔya de ye donc i bɛ mɛn n'i ma taa ɲɛ dɛ donc baara o baara nɔgɔya b'a la comme gɛlɛya b'a la, n ye gɛlɛya caman caman sɔrɔ mais a gɛlɛyaw tɛ n tɔɔrɔ, a gɛlɛya si tɛ n tɔɔrɔ parce que n y'a sɔrɔ baara de kɔnɔna la donc ni kuma diyara n da n b'a fɔ n ma gɛlɛya sɔrɔ parce que a gɛlɛya olu bɛ kun na quoi, ni baara ka di ye i bɛ a gɛlɛyaw fana supporter, mɔgɔ bɛ hɛrɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na i bɛ tɔɔrɔ fana sɔrɔ a la, awɔ mais n'i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a tɔɔrɔ fana i kan k'o supporter. Madame Kone, yɔrɔ n'i ko musoya fɛn caman b'a kɔnɔ mais labɛn ye musoya ko belebele dɔ ye maintenant galadon in ale an bɛ commerce in bila kɛrɛfɛ dɔɔni, galadon in ni atelier de couture in e fɛ a importance jumɛn de bɛ se musow ma? Bon a importance belebeleba de bɛ se musow ma parce que musoya yɛrɛ ye labɛn de ye, kosɛbɛ, e filɛ nin ye sa ye labɛn de ye, cɛw tɛ dɛ, n'i labɛn hali muso ɲɔgɔn n'i tɛmɛna a b'a kɔfilɛ k'i tatɔ lajɛ donc o tɛ cɛw dɔrɔn ye, n'i labɛn hali muso ɲɔgɔn a bɛ ɲɛbɔ i fɛ donc a bɛ comme i furucɛ fana bɛ cogoya min na n'i labɛn a ka d'a ye, n'i labɛn cɛ caman bɛ yen u tɛ se k'a fɔ u muso ma k'i parla mais or que a ka d'u ye, n'i labɛnna a ka d'u ye mais a ka gɛlɛn maliyɛn cɛ ma an ka fɔ k'i ka fɛnw apprécier, an ka fɔ i parla a bɛ taa donc o ka gɛlɛn u ma donc mais u man ka muso décourager labɛn na quoi, musoya yɛrɛ ye labɛn de ye, courage ka kɛ muso la donc fɛn caman b'a kɔnɔna la quoi, labɛn fana tɛ seko ye k'a fɔ ko parce que wari tɛ n bolo n tɛ labɛn ou bien fini tɛ n bolo n tɛ labɛn non hali mɔgɔ bɛ labɛn ni complet fila ye, i k'a ko k'a jɛ dɔrɔn a ka sa ka ja i k'i pare a banna. D'accord. Madame Kone de parle ça. Merci beaucoup. Donc ni yɛrɛ ka création de ye, galaw a kala cogo ye, a bɛɛ ye n yɛrɛ ka création ye. D'accord. Mun de b'e bolo fɔlɔ k'a fɔ denmisɛnnin minnu sigilen don musolamɔgɔw fan fɛ u sigilen don u bolo fila b'u sen kan u tɛ foyi la, e yɛrɛ y'a ɲɛfɔ an ɲɛna k'i ma kalan mais kalan ni kodɔn tɛ kelen ye, i sigicogo t'a jira mɔgɔ si la k'i ma kalan, i cɛ sirilen don donc mun de b'i bolo k'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna minnu sigilen don u tɛ foyi la ko kalan dɔrɔn? Bon ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna cɛya t'a la musoya t'a la, mɔgɔ ka baara kɛ dɔrɔn, n'i ye baara kɛ baara de bɛ mɔgɔ nafa, mɔgɔ ka
dépense bɛ k'u yɛrɛ de ka wari la kuma tɛ muso ka parli bɛ kun a yɛrɛ de ka wari la muso ka dumuni bɛ kun a yɛrɛ de ka wari la mɔgɔ si tɛ se k'a k'i ye ni yɛrɛ tɛ muso ɲɛnafɛ i yɛrɛ de bɛ se ka sɔrɔ i yɛrɛ donc cɛsiri bɛnnen don muso la kojugu donc ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna minnu sigilen don kalan tɛ mɔgɔ tiɲɛ kalanbaliya tɛ mɔgɔ tiɲɛ ne hakili baara min bɛ yen ko mɔgɔ kan ka maloya la o kan ka kɛ sonyɛni ni jɛnɛya ye n'o bɔra la mɔgɔ man ka maloya baara si la baara si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko mun ma deli ka mɔgɔ dɔ kɛ fɛn ye i ɲɛ bɛ baara o baara la a ye dɔ kɛ fɛn ye mais an bɛ maliyɛn bɛ complexe trop an bɛ complexe baara kɛta la très bien ni mɔgɔw ka ne ye ne parler n'u ka tila ka ne ye n bɛ nin baara in kɛ an bɛ maloya u la quoi baara caman bɛ yen an bɛ maloya la or que mɔgɔ man ka maloya baara la parce que fɛn o fɛn n'i bɛ a k'i sɛgɛn ni wɔsi la o de b'i nafa fɛn o fɛn n'i y'a ɲini i sɛgɛn ni wɔsi la hali n'a ka dɔgɔ a b'i nafa donc mais an bɛ sɔn ka bɔ yan ka taa jamana kɔfɛ ka baara dɔ kɛ yen an bɛ sɔn o ma mais n'a fɔra an ka k'an fa jamana kan an b'a fɔ n ko an bɛ maloya la donc baara o baara bɛ ne nafa ne tɛ maloya la ne bɛ maloya ko fila de la diɲɛ kɔnɔ o ye jɛnɛya ni sonyɛni ye n'o bɔra la ne bɛ sɔn baara bɛɛ ma ne furulen yanni ne ka galadon daminɛ ne tun bɛ jinimere feere sugu kɔnɔ mɔgɔw tulo bɛ na u b'a kalama wa ne ye galadon daminɛ fana ne bɔra fo Maɲanbugu de ka na Tomikɔrɔbugu an ka so bɛ Maɲanbugu de n furula ka na Tomikɔrɔbugu yanni n ka galadon daminɛ ne tun bɛ taa bazin ta sugu la n b'a don gala la n b'a da n ka yala n'a ye sugu kɔnɔ awɔ k'a feere parce que n'i yɛrɛ ma dɔ don mɔgɔw k'a ye olu t'a dɔn k'i bɛ se o e nana yɔrɔ kura de la donc u b'a dɔn cogo di k'i bɛ se ne yɛrɛ tun bɛ taa bazin san sugu la moyen riche n bɛ nana yen n b'a don gala la n bɛ taa da n kun k'a yala k'a feere sugu kɔnɔ mais ni ne bɛ wari sɔrɔ la ne tɛ complexe la donc fɛn o fɛn bɛɛ b'a daminɛ duguma de ka sɔrɔ ka yɛlɛ sanfɛ mais n'i ko ne b'a ta sanfɛ de ne tɛ fɛ ka dugumala in kɛ parce que n bɛ maloya o la donc i taa man di ɲɛ quoi ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna dɔrɔn bɛɛ k'i cɛsiri n'i cɛsiri a banna n'i y'i cɛsiri i b'i denw ladon n'i y'i cɛsiri i n'i cɛ bɛ bɛn même n'i bɛ dɔ la bi i ka foyer yɛrɛ kɔnɔ fɛn caman bɛ yen a bɛ bɛn i ma i b'a kun donc n'i kɛra mɔgɔ cɛsirilen ye muɲu ni sabali bɛnnen don i la fɛn caman fana bɛ k'i la furu kɔnɔ a bɛ bɛn i ma parce que i yɛrɛ bɛ se ka dɔ ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye mais ni e tɛ se ka fosi kɛ i yɛrɛ ye fo mɔgɔ de ka k'i ye mɔgɔ boloma kɔnɔ na a ma nɔgɔn dɛ. Très bien. Supposons que san denmisɛnninw y'i ka nin kuma mɛn maintenant minnu bɛ fɛ ka wuli ka galadon dege walima ka essayer k'u bɛ don commerce kɔnɔna la ou soit ka kalali kɛ conseil jumɛn de b'i bolo ka lase olu ma. Bon conseil min bɛ ne bolo ka lase u ma nin baara o baara n'i bɛ don a kɔnɔna la f'i k'a daminɛ ni dugumala de donc commerce filɛ i b'a daminɛ ni fɛn fitinin dɔ de i bɛ wari dɔ sɔrɔ o la i bɛ fɛn kumabani dɔ ta i bɛ dɔ fana sɔrɔ o la i bɛ fɛn kumabani dɔ ta mais sisan caman tɛ fɛ ka daminɛ ni dugumala ye donc caman ɲɛ bɛ sanfɛla de la bon ni dun ko k'i b'o se ɲini n'i ko denmisɛnnin caman bɛ yen ko feere kɛ u b'a fɔ ko jagokun tɛ ne bolo or que hali 10 000 bɛ mɔgɔ bolo i bɛ se ka feere daminɛ a la awɔ mais ni e y'i sigi ko fo n ka jagokun caman de sɔrɔ ou bien dɔ de kana ka jagokun ta k'a d'i ma donc sisan an bɛ yɔrɔ min na bi a ma nɔgɔn donc min b'i bolo dɛ a daminɛ n'o ye fɔlɔ ba ye donc ni mɔgɔw y'i ye o la a ka ca ala fɛ dɔ bɛ se k'i dɛmɛ même ni mɔgɔ m'i dɛmɛ n'i ye 2000 ye 10 000 francs n'a b'i bolo bi n'i y'a don fɛn dɔ la ka taa tilen ka yala sugu kɔnɔ n'a banna dɔɔni bɛ fara kan donc ne bɛ min f'u ye baara la dɔgɔya tɛ yen quoi i bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn i yɛrɛ b'i sigi ka min imaginer n'a ka di n'i ye parce que fɛn min fana ka di mɔgɔ n'i ye i bɛ sɔn ka don o de da fɛ wa i bɛ sɔn parce que o ka di ye i bɛ i yɛrɛ forcer ka don o de da fɛ mais n'a man di ye fana ni feere dɔ bɛ yen sa hali n'a man di e hali ni mɔgɔ nana wari ta ka d'i ma k'a kɛ parce que a man di ye donc a man teli i ka a gɛlɛya kun ka don a da fɛ o de ye problème ne bɛ min fɔ denmisɛnnin fɛn fɛn sigilen don baara lankolon tɛ yen galadon yɔrɔw bɛ fan bɛɛ taa dɔrɔn i sarala i ma sara anw yɛrɛ bɛ galadon kalan wagati na anw y'a sara de k'a kɛ voilà i bɛ préciser o yɔrɔ in na dɔrɔn parce que denmisɛnnin olu bɛ décourager o yɔrɔ de la très bien u bɛ décourager o yɔrɔ de la sisan denmisɛnnin caman bɛ yen a ka d'u ye ka taa galadon yɔrɔ la mais ni i m'u sara u bɛ décourager bon anw dun yɛrɛ bɛ galadon kalan wagati min na anw ye a sara de k'a kalan k'a sara san kɔnɔ awɔ ne ba tun b'a sara san kɔnɔ de san o san tun b'a sara de i bɛ transport de fana bɔ ne tun bɛ transport de bɔ ne tun bɛ bɔ Falajɛ Sema kɔnɔ don o don ka taa galadon na Maɲanbugu faso kanu na mais mobili ta ka taa n bɛ tila ka mobili ta ka sigi donc n'i y'o transport jateminɛ 2 ans ka tila ka a sara wari jateminɛ mais sisan même sisan denmisɛnninw ka tagama dɔrɔn ka bɔ so ka taa galadon yɔrɔ la mais ni wari tɛ d'u ma u bɛ décourager donc n'i bɛ baara kalan i tɛ wariko jateminɛ quoi i b'a jateminɛ de n kan ka sɛgɛn mais don dɔ la n b'a nafa sɔrɔ mais n'i ko k'i bɛ a kɛ wariko ye dɔrɔn a ma nɔgɔn ne kɔni bɛ min fɔ denmisɛnninw ye bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ i bɛ se min na de o kɛ ban ye dɔ kɛ de bɛ mɔgɔ nafa dɔ kɛ de bɛ mɔgɔ nafa d'accord madame Kone
Maintenant, il y a une question entre femmes. Voilà, pour toi, est-ce que on a une question benamima? Est-ce que fait labɛn dɔrɔn de bɛ cɛ sɔrɔ labɛn dɔrɔn de bɛ se ka to muso cɛ bɛ tu ta la ou soit astuce ni secret wɛrɛ bɛ n'a bɛ i bɛ ɲɛsin kamera b'a fɔ maloya t'a la on est entre femmes. Non, labɛn dɔrɔn tɛ cɛ sɔrɔ. Labɛn bɛ cɛ attiré de. Labɛn bɛ cɛ attiré de parce que ni labɛn sa ni cɛ sigilen don salon kɔnɔ ni labɛnnen don ni tɛmɛna a bɛ filɛ ni tɛmɛna yan fɛ i b'a sɔrɔ a b'a kun munumunu parce que labɛnnen don a bɛ fɛ k'i ye donc labɛn bɛ se ka o dɔrɔn de lase muso ma cɛ ka côté la bon ne bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la muɲu ni sabali de bɛ furu kɛ. Exactement. Ne bɛ muɲu ni sabali dɔrɔn de fɔ muɲu ni sabali de bɛ furu kɛ sinon labɛn tɛ cɛ sɔrɔ labɛn bɛ mɔgɔ cɛ attiré mais labɛn tɛ cɛ sɔrɔ furu kɔnɔna la. Donc ko wɛrɛw bɛ yen mais olu kow ka ca a ma se an k'an da s'o bɛɛ ma ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn muɲu ni sabali de bɛ cɛ sɔrɔ mɔgɔ bɛɛ bonɲɛbaga ka di i ye hali e yɛrɛ filɛ e bɛ baara yɔrɔ la yan ni mɔgɔ bɛ yan min b'i duguma n'a b'i bonya a ko bɛ diya i ye a t'i mina i la n'a bɛ ko to i ta la a t'i mina i la n'i b'a kala n'a b'a kun a t'i mina i la mais Mali la yan nɔ Mali ni jamana caman tɛ kelen ye an ka taabolow de b'an bara yan donc an ka taabolow la cɛ de ta y'a ka du ye donc cɛ de sago kan ka k'a ka du kɔnɔ donc ni mɔgɔ sago kan ka k'a ka du kɔnɔ parce que ale de ta y'a ka du ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a ka nkalon bɛ se ka tiɲɛ la a ka kan i k'a kun i k'o tigilamɔgɔ kun parce que ale de bɛ e sanfɛ donc n'i y'a bila i kunkolo la ko ne cɛ bɛ n sanfɛ ale de kan ka n mara ale de kan ka pɛrɛn kunna ale de kan ka sago kɛ a ka du kɔnɔ donc n'i y'o bila i kunkolo la dɔrɔn i bɛ lafiya e filɛ nin ye sisan n'i kumana hali i den fɛ i den mun b'i jaabi a man di i ye a bɛ nege bɔ i la parce que a bɛ min k'i la a bɛ dusukun tɔɔrɔ très bien mais i ni kumana même n'i ye nkalon ni tigɛ n'i bɛ den min kɔrɔfɔ n'i binna kan mais a b'a da de n'i tilara tuma min na a bɛ na mama ne nɔ tɛ koyi karisa de nɔ don karisa de y'a kɛ tan karisa de y'a kɛ tan a b'a ɲɛf'i ɲɛna ka ɲɛ i yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ ko bɔn n'i tɛ hakɛ to donc mais ni e ko i b'a den ko k'e b'a fɔ yɔrɔ min na k'ale fɛnɛ b'a ta fɔ ye bɛn tɛ na cogo si la bon a tɛ ko diya i ye mɔgɔ si dusu kasibaga man di donc ne b'a ɲini musow fɛ dɔrɔn an ka muɲu ka sabali an ka diɲɛ quoi muso k'an ka diɲɛ de ka muɲu ka sabali a bɛɛ ka k'i la a bɛɛ ka kun i la donc ni cɛ yɛrɛ y'a dɔn ne y'a bɛɛ kɛ nin na fɛn o fɛn ka di n ye n y'a bɛɛ k'a la a y'a bɛɛ kun donc a bɛ tila ka na sɔn i ta ma jagoya a yɛrɛ bɛ tila ka n'a ye ni sera sabali ye ka nin to ye a ka lafiya quoi bon ni cɛ y'i to ye i ka lafiya i bɛ sa o lafiya kɔnɔna la hali muso n'i y'a sɔrɔ n'a ka di n'i ye hali n'a y'a sɔrɔ i diyaɲɛ jugu t'a la n'i muɲuna ka sabali a kɔrɔ i diyaɲɛ jugu bɛ don a la mais n'i ko k'i b'a mara jagoya ka jugu in bɔ a la dɔrɔn a tɛ se ka bɔ a la mais ni cɛ muɲuna ka sabali ka to k'a fɔ a ɲɛna dɔɔni dɔɔni k'a nɛgɛn dɔɔni dɔɔni a bɛ bɔ a la mɔgɔ bɛɛ nɛgɛnbaga bɛ s'i la cɛ la o muso la o i nɛgɛnbaga bɛ s'i la même bi n'i bɛ fɛ k'i den mara i ye den min wolo n'i bɛ fɛ k'a mara n'i y'a nɛgɛ a bɛ don i sagonada fɛ donc o bɛ togoya min na cɛ n'a muso bɛ ten. D'accord. Ça c'était la question entre femmes. Ne hakila aw ni ne an ye faamuyali caman sɔrɔ madame Kone ka nin ladilikan ninnu na. D'accord madame Kone an bɛ ka se émission banyɔrɔ ma. Folikɛ laban jumɛn de b'i bolo ka se musow ma ani an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma. Bon folikan laban min bɛ ne bolo n bɛ muso bɛɛ lajɛlen fo. Donc an b'a profiter comme an bɛ 8 mars hukumu kɔnɔna la. An bɛ muso bɛɛ diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen fo. Ka Mali muso bɛɛ lajɛlen fo parce que an bɛ 8 mars hukumu kɔnɔna la ne ka foli bɛ bɛɛ ye donc halisa Mali muso cɛsirilen don halisa an ka dɔ fara cɛsiri kan ka dɔ fara muɲu ni sabali kan o de b'a nafa donc n bɛ bɛɛ fo n bɛ Mali tenitigi bɛɛ fo an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali bɛ yɔrɔ min na bi halisa Ala ka Mali sumaya Ala ka jamana kolo sumaya parce que ni jamana kolo sumana ka d'anw ye ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que anw ye tenitigi muso ye ni jamana kolo sumana dɔrɔn anw bɛ lafiya an bɛ se ka an da ka sunɔgɔ o de la donc Ala ka jamana kolo suma kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ n cɛ fo ka n denw bɛɛ fo ka Mali tenitigi bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ fo ma kɔrɔ bɔ kɔrɔ la n bɛ bɛɛ lajɛlen de fo parce que ne furulen don u ma wa n b'u fo kosɛbɛ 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 feerekɛla ladon man di dɛ mais u kɛlen don ka ladon o kan hali n'i ye sigi u bɛ n sago k'o kan donc
donc me mali tigi bɛɛ fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen n bɛ bɛɛ fo ni donna min gasi la u ka hakɛ to kuma ma nɔgɔn mɔgɔ bɛ kuma fɔ i tɛ se ka kuma cogo si la n'i ma don dɔ gasi la ni kumana cogo o cogo a bɛ digi dɔ la donc n b'an filɛlibaga bɛɛ fo ni donna min gasi la bɛɛ ka yafa n ma. D'accord. Merci. Madame Kone i nana an ka wele jaabi a diyara an yɛrɛ an fɛnɛ ka foli belebeleba b'i ye. Merci. D'accord. Ok Madame Kone i nana an yɛrɛ ka wele jaabi a diyara an ye an ye faamuyali sɔrɔ i ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na mais ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i lasɔrɔ i ka nin baara saba ninnu bɛɛ kɔnɔna la i bɛ se ka numéro di an bɛ lasɔrɔ min na. Bon ne ka nin baara saba in kɔnɔna la comme mɔgɔ caman b'a dɔn ne logelen don Tumgorubugu Kande de la. Kande côté o côté n'i donna fɛ n'i ko Galadonna Worokiya dɔrɔn bɛɛ bɛ ne dɔn Kande yɛrɛ kelen tɛ kan Tumgorubugu kan bɛɛ même ni i filila Kande la n'i taara kan wɛrɛ kɔnɔ n'i ko Galadonna Worokiya dɔrɔn dɔ bɛ t'i bila ne fɛ yen donc ne ka numéro orange ye 79 18 67 18 donc n bɛ sɔrɔ o la 79 18 67 18 donc n bɛ sɔrɔ o de la ni sera ko Tumgorubugu ni donna Kande kɔnɔ dɔrɔn n'i ko Galadonna Worokiya dɔ bɛ t'i bila ne fɛ yen ne ka yɔrɔ tɛ yɔrɔ filimata ye donc ni baara ninnu bɛɛ fana la n'i taara i b'a bɛɛ sɔrɔ yen n'i taara ne fɛ yen i bɛ minɛnw sɔrɔ tout de temps donc a bɛɛ bɛ sɔrɔ client satisfait yɔrɔ de don awɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ donc n bɛ n profiter ka n ka client bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n ka client bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan donc minnu bɛ Mali kɔfɛ an b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ n ka client minnu bɛ yen an b'u fo n ka client minnu bɛ précisément Narena ani Kuremale donc olu bɛ n ka client bɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ Narenakaw fo ka Kuremalekaw fo n b'u bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n ka client bɛɛ fo merci. Ok Mali Kunnafoni TV lajɛbagaw ni ne tun b'an bolo bi ka yiraw la an ka wele kun sera musoba min ma bi n'ale ye Madame Kone an nana an ka wele jaabi a diyara n ye wa ne hakili la aw ni ne faamuyali sɔrɔla a ka jaabiw bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ aw ɲɛna n'Ala ma basi kɛ aw kan bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ bye bye.